ne bɛ bi kunnafoni lase waati bi bi alamisa min n'ale bɛnnen don nazarasa kalo 8 n'a ye ukti kalo ye bi o tile 27 ye 2026 san farafin kalo min na mala ni waati na n'o ye mawuludu kalo ye dɔw ko doma kalo a yirala k'a fɔ bi ale tile 14 jate la san kalo sabanan dɔ ijira san 1448 san dɔ dɔgɔdɔ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ nin ye k'a ladɔn ye k'a fɔ ntɛnɛndon an tun ye kunnafoni dɔ di k'a yɛrɛ k'a fɔ mobilitigi dɔ sigi kɔ foyi a bɔtɔla gomakɔra ni kana sizani a yɛrɛla k'a fɔ ko min ye walejugu kɛbɔ ye k'u tun ye wulikajɔ kɛ ka ni ka mobilitigi ka a minɛ ka taa n'a ye karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o kunnafoni kan kosɛbɛ o ko kɛra cogo di kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la Mali ale ni Maroc an ka jamana a yirala k'a fɔ ko an bɛ don min ko bi min ye teriya sira ni badenya sira ye ko bi kɔni ko a tacogo ka ɲi kosɛbɛ min ye kɔnkuruba dɔ ye o kun labɛnna min ye alimamilakaw fo ka taa se maîtresse karamɔgɔ walasa min ye alimamiya u bɛ se ka taa dɔ fara a kalanw kan cogo min na Marocaw fɛ o ko kɛra cogo di kunnafoni ɲɛfɔli ko la jɛkulu min n'a sigilen don AES tɔgɔ la AES jamana olu kelen-kelenna kɔnɔna la a yirala k'a fɔ n'a bɛ wele ko commission Burkina ale commission olu tun ye taama dɔ kɛ ni ka na Mali commission AES mɔgɔw fɛ yen ni ka na hakilila falifali dɔw kɛ o ko kɛra cogo di kunnafoni ɲɛfɔli ko la an bɛ don min na ko bi kabini ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la min kɔni ye mawuludu ale wulikajɔ ye n'o ye ale ɲɛnɛmayaliw ye i b'a k'a fɔ o kɛra an ka jamana yɔrɔ caman na o ko kɛra cogo di kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna k'a ka kunnafoni la kumaba i ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛna lase aw ma den kana balimakɛ fɛ Mohamed Samake dugawu kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an tun ye laseli dɔw kɛ min ye ntɛnɛndon k'a yira k'a fɔ chauffeur dɔ a bɔtɔ Goma Kura a yirala k'a fɔ min kɔni ye walijugu kɛba ye ko wulikajɔ ka ni ka se ka tɛgɛ d'a kan o kunnafoni an tun y'o di ntɛnɛndon nka karamɔgɔ Abdulaye ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o kunnafoni kan kosɛbɛ karamɔgɔ Abdulaye Kulubali i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o jaabi kɛra juma ye ka ɲɛsin ni makɔfilɛ min n'a fɔra k'a minɛna an tun ye kunnafoni de k'a fɔ ko mobilitigi dɔ n'a bɔra Sinzani Goma kɔrɔ yɔrɔw la ko wulikajɔ kɛbagaw nana kɛ so ni k'ale kunbɛn ka se ka taa ni mobili ye tiɲɛ don baara in kɛra Sinzani yɔrɔ kun tɛ utukalo tile 24 dɛnɛ tɛmɛnen in na mobili dɔ de bɔra Dugabugu ka na bɔ Pointan fɛ ka yɛlɛ pɔn ka dama ko walejugu kɛbagaw y'a kunbɛn ka se ka maa dɔw minɛ mobili kɔnɔna na ka taa ni olu ni mobili ye o waati kelen kɔnɔna na tuguni ko kari dɔ bɔlen ɲɔnɔ fɛwɛla fɛ ka na o k'u bɛ don kari kɔnɔna na u kun da an ka jamana lakanabaaw kan marakala fanfɛla fɛ mobilitigi kɔni ko y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna sɔn o ma sɔn min kɛ o mobili k'u ye marifa ci kari in pinɛw la ka se ka u kɔ don kari in na kunnafoni an ka lakanabaaw sɔrɔ olu wulila teliyala ka se k'u kun da yɔrɔ in kan walejugu kɛbagaw k'u y'u yɛrɛ ɲini maa caman ka fɔ la ko de wulikajɔ minnu b'u fɛ senna bi k'a bɛ dɛsɛ de ko fɔ an ka lakanabaaw bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na bi k'u bɛ fɛɛrɛ de tigɛ cogo balale kan k'a fɔ k'u bɛ don maaw la ka se ka gɛlɛya dɔw ta ka ɲɛsin an ka lakanabaaw k'o sɛbɛn kɛ u ngɔnɔ ko minɛ bɛ yɔrɔ caman na bi a yirala k'a fɔ ko nin baara min kɛra k'o baaraw to senna k'o de kama ntɛnɛn sɔgɔma tilegan waatiw la nin baara min kɛra u fɛ o de kɛra sɔrɔ ntɛnɛndon a waati kɔnɔna na ka se ka maaw jɔ sira fan bɛɛ fɛ nka lakanabaaw ka wulikajɔ fɛ ka se ka na magɛni ta ka ɲɛsin baara in kɛyɔrɔ ma o de kɔni kɛra so ka tila ka siraw labila ka kuma min kɛ ka kuma kun cɛ an tun ye kunnafoni kunu k'a yira k'a fɔ ko baara in kɛra Goma kɔrɔ ani Sinzani cɛ o ye fili ye o sira tɛ dɛ sira min don ka bɔ Dugabugu de kana yɛlɛ Pointan pɔn ka dama baara in kɛra o yɔrɔ de la kuma tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ minnu bɛ senna bi n'i y'a bɛlɛle fara ɲɔgɔn kan jamana in basi n'a lafiya don yarabi ala kan ka jamana kɔlɔsuma amina yarabi karamɔgɔ Abdulaye Kulubali ala ko dugawu minɛ siga foyi t'a la an y'a fɔ cogo min na ale tun ye wulikajɔ kɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kunnafoni min n'an kun bɔra k'a di ntɛnɛndon ka se k'a tɛgɛ da a kisɛ kan nin ye kɔni y'a kisɛ yɛrɛ dilen maaw ma o tuma an bɛ dugawu kɛ sa a y'a fɔ cogo min na an ka jamana yarabi ala k'a basigi n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ Mali ale ni Maroc a yirala k'a fɔ an bɛ don min na bi min kɔni teriya sira ni badenya sira ye min b'o ni ɲɔgɔn cɛ a kolo ka girin kosɛbɛ o de kama sa min kɔni ɲɔgɔnda belebeleba dɔ n'o ye kɔnkuruba dɔ o kun labɛnna min ye alimamilakaw fo ka taa se maîtresse karamɔgɔw walasa min ye alimamiya baara yɛrɛ dɔw bɛ se ka taa fara o baaraw kan cogo min na o kalanw kan cogo min na Maroc ale jamana kɔnɔna la sa kɛnɛ ka ye min ye ministre docteur Mamadu Kone ale yɛrɛ b'i da don kɔrɔfɔ in na a ye min fɔ an ka lamɛn
an ka général d'armée Assimi Goïta ale ka laɲini ɲuman kosɔn ka Mali ni Maroc kɛngu ɲɔgɔn na toujours kalansira fɛ concours min bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ye Mali madrasa kalandenw ko ka taa alimamiya kalan kɛ o dɔrɔn tɛ formation professionnelle b'a la courant dilan kalan b'a la climatiseur dilan b'a la menuiserie b'a la fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ se ka adamadenya yɛrɛ nafa hali ni tɛ alimamiya kɔnɔna na o bɛɛ kalan b'a la en même temps an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ min kɔnɔna na fana ka se ka taa fɔ o ɲɛnɛ jatigɛ wale kɛlɛ min n'an bɛ ka kɛ an b'an jo fɛ parce que mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye o t'o jo fɛ bi o t'o jo fɛ sini donc o bɛ taa o technique le yira o la kalan sira fɛ ni aw nana a ka jamana na a ka fara a ka jamana kan ka jatigɛ walew kɛlɛ ni daluya ɲɛnamaw ye tɛ ni seli ni sun no an bɛɛ bɛ se o la yan Maroc kɛra champion ye dans la lutte contre l'extrémisme violent et le terrorisme n'o ye ka jatigɛ wale kɛlɛ diɲɛ bɛɛ parce que o y'a waleya ye ka kɔn anw ɲɛ donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a kɛra waleya la ni hakilina miiri kɛlɛ ye n'o taara Maroc o bɔra ni jogo ɲuman min ye Mali la o ka taa to n'o jogo ɲuman kelen ye Maroc parce que jamana fila le sɔnna ka fɛn dɔ signé o ni ɲɔgɔn cɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ ni tun ye Dr Mamadou Kone ministre min ni ale bɛ diinɛ ko ni batuko kunna ka jamana kɔnɔna la ni tun ale ka kɔrɔfɔ ye concours min ni u y'a sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na walasa min kɔni alimamilakaw fo ka taa se madrasa karamɔgɔw olu minnu olu bɛ se ka taa dɔ fara u ka kalanw ka zango alimamiyaw walasa min kɔni ye ayiwa wajulibaw olu bɛ se ka kɛcogo ɲuman na cogo min na dugawu kɛ sa laɲini kun ye min ye yarabiyama Ala ka a bɛɛ lajɛlen sabati an ka jamana kɔnɔna la. N'an bɔra ye k'a ladɔnniya k'a fɔ AES jamana kɔnɔna la yirala k'a fɔ min jɛkulu dɔw sigilen don minnu bɛ wele ko commission min ye Burkina commission ye yirala k'a fɔ olu kun ye tile fila taama kɛ an ka jamana kɔnɔna la walasa u ni Mali commission maaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka hakilila di kɛ ɲɔgɔn ma cogo min na o kɛnɛ ka ye sa min ye Basole Banse n'ale ye commission yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Burkina jamana kɔnɔna la ale ye kɔrɔfɔ min fɔ an ka lamɛn. Dugutigi ma an ka général d'armée Assimi Goïta a yɛrɛ b'a lɔn ko ale ni a ka président capitaine Ibrahim Traoré ani général d'armée Abdourahmane Tiani o ye lakunbɛn ka an bɔ k'a bila commission ninnu ɲɛfɛ Burkina commission bɛ yen Malien commission bɛ yen Niger fana commission bɛ yen o ye an bila sira kan pour que an ka jija o ye décision min ta an ka filɛ ka condition labɛn pour que o ka décision ninnu ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Donc depuis a ye baara laminɛ depuis janvier tuma o ye kalo 8 le ni donc an ko an bɛna ɲɔgɔn wele ka sigi ka filɛ o y'an bila sira min kan est-ce que baara min delila ka kɛ ni a kɛra cogo jumɛn min tora an bɛna kɛ cogo jumɛn pour que ka labɛn ka ɲɛ. A ma ladɔnniya k'a fɔ ni tun ye Basole Banse k'a fɔ Burkina olu ka jɛkulu min ni a nana an ka jamana kɔnɔna na an b'u wele ko commission kana bɔ u tɔɲɔgɔnw ye Mali kɔnɔna la ni tun ale ka ɲɛfɔli ye baara in a sigira sen kan ale yɛrɛ nisɔndiyara cogo min na o kɔfɛ sa min ye Yusufu Dramane Kone min ye Mali ka lasigiden ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔ ta min fɔ an ka lamɛn. Décembre tɛmɛlen au collège des chefs d'État AES n'o ye an ka président Assimi ni Burkina président ni Niger président u ye ɲɔgɔn ye kɛ an b'a fɔ ma ko collège des chefs d'État u ka ɲɔgɔn ye yamaruyaw kɔnɔ u y'a ɲini commission AES fɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baaraw bɛɛ la pour que ka filiw dɔgɔya donc o hukumu de kɔnɔ Burkina AES ya yamaruya ɲini ka na baara kɛ ni Mali AES commission ye comme u ye baara kɛ ni Niger AES commission ye cogo min kanu ye sɛbɛn min la kalo 6 fɔlɔ kɔnɔ Burkina président ka AES mandat la ka AES programme n'a bɛ fɔ ma ko feuille de route ka na jira Mali ani Niger commission AES la min ɲɛna o k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɔ bɛ min jɛn o k'o fɔ ɲɔgɔn ye min ma kɛ yɛrɛ o k'o fɔ ɲɔgɔn ye pour que ka baara. A ma ladɔnniya k'a fɔ ni tun ye Yusufu Dramane Kone ni ale lasigiden Burkinakaw fɛ ni tun ye ale ka ɲɛfɔli ye min ye wulikajɔ min n'a kɛra commission mɔgɔw fɛ ni kana an ka jamana kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ sa laɲini tɛ dɔ wɛrɛ halisa min ye bɛn ni kɛlɛ ye u bɛ se ka sabati AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabiyama Ala ko o sabati n'an bɔra ye k'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ don min na ko bi an bɛ min wele ko seko ni dɔnko yirala k'a fɔ ko o kɔni ye cakɛminɛ ye min ni maaw n'a bɛ maaw bolo ka baara kɛ n'a ye wa ni wulikajɔw kɛra jamana fɛ ni ka se ka maaw fana dɛmɛ k'i b'a k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye min ɲɛta kɔni ko o bɛ sabati o kɛnɛ ka o kɛra lajɛrɛba dɔ o kɛnɛ ka sa minisiri Mamu Dafe minisiri min n'a ale yɛrɛ bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔna la ale yɛrɛ kɔrɔfɔ min fɔ an ka lamɛn. Kumani kɛkun ye hakɛ ka dɔn de pour que an ka seko ni dɔnko bɛ se ka don ba la cogo min na an y'a ɲini ka a jate minɛ ka fɛsɛfɛsɛ cakɛda hakɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ artiste hakɛ min bɛ baara min kɛ suguya min na k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na parce que an y'a jate minɛ k'a fɔ baara ɲuman caman de bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ
n'i y'a jateminɛ ni san 10 tɛmɛnen kɔ gɛlɛya caman sɔrɔla jamana in kɔnɔ mais seko ni dɔnko baarakɛlaw u wulila ka jɔ u ye baara kɛ foyi ma jɔ u ye baara min kɛ seko ni dɔnko sira la a ma dogo mɔgɔ ci la. A ma ladɔnnen k'a fɔ ni tun ye Mamu Dafe ministre min ni ale bɛ seko ani dɔnko ko kunna an ka jamana kɔnɔna la ni tun ale ka lasili ye nin lajɛrɛba in kɛnɛ kan o kɔfɛ sa min ye a yirala k'a fɔ min ye nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan ye sa a yirala k'a fɔ min kɔni ye cakada caman ye minnu ni olu ka wulikajɔ fanga bɔ seko ni dɔnko ale siratigɛw la olu ka ɲɛmaw caman tun bɛ kɛnɛ kan ye. Adama Traoré ale ye fidama ale y'o maa ɲɛma dɔ ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan min fɔ an ka lamɛn. Gɛlɛya bɛ yen sisan m'an dɛmɛ fɔlɔ olu bɛɛ taara mais n'an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'an yɛrɛ ka seko n'an ka dɔnko ye an yɛrɛ ka ko de ye a ka dɔgɔ a ka ca min bɛ yen a ka di mun dɔnna ko olu ka baara don a ka di olu ma. A ma ladɔn k'a fɔ ni tun ye Adama Traoré fidama o maa ɲɛma don kɛnɛ kan ni tun ale yɛrɛ ka nisɔndiya ye o kɔfɛ sa min ye Cheikh Oumar Seko an ɲininkali k'ale yɛrɛ la ni ale yɛrɛ ENAC ale y'o maa ɲɛma dɔ ye a ye min fɔ an ka lamɛn. Festival filɛ nin u bɛ créer don o don n'i ka festival créer ou bien n'i ka association créer la ou bien n'i yɛrɛ y'a ye k'i tɔgɔ ma ye gafe in kɔnɔ dɔrɔn c'est direction nationale de l'action culturelle ma n'an b'a fɔ o DENAC a filɛ nin cinéma ba bɛ b'a fan fɛ n'i sera yen an bɛ fiche dɔw d'i ma i b'olu remplir n'olu remplir n'Ala sɔnna ma gafe nataw bɛna bɔ i b'i tɔgɔ y'a la ou bien i b'i ka festival y'a la ou bien i b'i ka organisation y'a la. A ma ladɔnnen k'a fɔ ni tun ye Cheikh Oumar n'ale ENAC o maa ɲɛma dɔ cakɛda dɔ an ka jamana kɔnɔna la o kɔfɛ sa an ye ɲininkali kɛ min ye Jibril Gise n'ale ye réseau Kia ale fana y'o maa ɲɛma dɔ a ye min fɔ an ka lamɛn. N ye plateforme dɔ créer site internet de don a tɔgɔ ye cartographie culturelle mali.ml donc seko ni dɔnko tigilamɔgɔ u bɛ se ka taa kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ an ka baara in kɔnɔna la i taara i mago bɛ information fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ a kan Mali kɔnɔ bi bi in na n'i y'a jateminɛ acteur 700 ni kɔ olu de tɔgɔ sɛbɛnnen don site in kan wa organisation min b'a kɔnɔ bi bi in na a ka ca 300 ye an ye minnu inscrit a kɔnɔ. A ma ladɔn ye k'a fɔ Jibril Gise réseau Kia maa ɲɛma ni tun ale yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka walawala kɛ baara min ni a sigira sen kan ka baara in a bɛ se ka kɛ wulikajɔw ka kɛ a bɛ se ka sabati cogo min na ni tun y'a ka hakililaw di o ko kan an bɛ dugawu kɛ sa yarabiama a min wa fɔra a bɛɛ lajɛlen kun ye dɔ ka se i kɔnɔ walasa k'a bɛɛ lajɛlen kun cɛ an ma ladɔn ye k'a fɔ min ye UAPREM wala o ye cakɛda ba dɔ an ka jamana kɔnɔna la ale kalatigi n'o ye Segale Mamutu Keita ale fana ɲɛfɔli ba dɔ kɛ k'a ka nisɔn jira a ye min fɔ an ka lamɛn. Fɛn de tun b'an jɛ san o san i b'a sɔrɔ festival saba bɛ se ka kɛ don kelen u tɛ ɲɔgɔn kalama bon n'an ye sisan n'an ye calendrier sɔrɔ ne kan ka n ka festival organiser wagati min na n b'o o wagati ta pour que ni tɔw ta kana don ɲɔgɔn na o ye fɛn belebeleba ye mun bɛ se ka to san bɛɛ kɔnɔ an b'a dɔn nin dugu in na nin ɲɛnajɛ bɛ kɛ. A ma ladɔnnen k'a fɔ nin tun ye Mamutu Keita ne ale yɛrɛ ye UAPREM n'o ye cakɛda an ka jamana kɔnɔ ale ye o kalatigi ye nin tun ale yɛrɛ ka nisɔndiya ye nin baara in min ni a bɔra ka kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ calendrier min ne a kuma fɔra walasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na o de kama no baaraw kɛ n'a ye a b'a to min kɔni ye ni festival minnu bɛ kɛ aw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kalama cogo min na walasa ka festival datugu kana bɛn ɲɔgɔn ma o tuma an bɛ dugawu kɛ sa yarabiama laɲini kun ye min ye ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na festival ko na ala ka o sabati n'an bɔra ye k'a ladɔn ye k'a fɔ cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ ko RCPA a yirala k'a fɔ olu tun bɛ wulikajɔ la dɔ furancɛ tɛmɛnen min kɔni ka ɲɛma kura ye o bɛ se ka sigi cogo min na wulikajɔ kɔni ka jama kɔni cayara kosɛbɛ maa caman nana walasa u bɛ se ka kunnafoni caman sɔrɔ cogo min na min kɛra ɲɛma kura yɛrɛ Abdoulaye Traoré ale b'a ka nisɔn jira kɛnɛ kan a ye min fɔ an ka lamɛn. Parce que an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni assemblée bɛ yen surtout ni élection min bɛ na généralement ɲɔgɔn sama de b'a la a kumaw ka ca mais vraiment an bɛ Ala fo k'a barikada ka wale ɲuman dɔn vraiment ni élection ɲuman tɛmɛna ɲama sama ma kɛra foyi ma bɔ a la vraiment a ɲuman tɛmɛna vraiment donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la vraiment an la sisan donc an ka bureau ye mɔgɔ 17 de ye donc o mɔgɔ 17 bɛɛ de jɛna vraiment ka ne kɛ o ka président ye vraiment sisan mandat ye san 5 de ye o san 5 fɔlɔ nin na n ye bɔra ka kuma fɔ salle kɔnɔ sisan o kelen de don an bɛna baara fɔlɔ min daminɛ initiative fɔlɔ min ta o ye la nuit du wash de ye parce que an ka baara bɛ ji ɲuman ani jɛlɛya an ka réseau nin ka baara baselen don o de kan an y'a ye organisation caman bɛ o ka niw kɛ mais Mali la ni ji wash tɛ yen alors que les réseaux bɛ yen nin ye a san 20 de ye donc o de bɛna kɛ an ka baara fɔlɔ ye fɔlɔ donc o baara fɔlɔ an bɛna o de bɛ kɛ an ka baara fɔlɔ ye fɔlɔ la ni ji wash donc o bɛna kɛ sababu ye ani partenaire fɛn fɛn bɛ baara kɛ partenaire fɛn fɛn bɛ baara kɛ wash domaine kɔnɔ vraiment k'u ka baara ko ladɔn k'o waleɲuman dɔn ka jɔnjɔn d'u ma. A ma ladɔn ye k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Traoré ne ale kɛra
RG Pano jegulanga jamana kɔnɔna n'ale kɛra o ma ɲɛma kura ni waati na ni tun ale yɛrɛ ka nisɔndiya ye kɛnɛ ka ye an bɛ dugawu sa yarabiyama wulikajɔ bɛ sen na n'o ye jiko ye yarabiyama ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ a kun de y'o ye n'an bɔra ye k'a ladɔnna ye k'a fɔ min ye senu ye o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye min ye an ka sanfɛ kalanso olu bɛ wuli ka jɔ kɛ san o san ka se ka u ka ɲɛ kalanko fo ka taa se minnu ye bagi sɔrɔ ka se ka olu fana ka numéro an bɛ numéro wuli ko numéro matricule ka se k'o baaraw sigi sen kan a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Saleh Sinali Traoré ale bɛ da don kɔrɔfɔ in na a ye min fɔ an ka lamɛn. Centre national des œuvres universitaires n'o ye senu ye an bɛ nin kɛ san o san depuis san 2000 ni san 9 san o san an bɛ mɔgɔw dalajɛ enseignement supérieur mɔgɔ bɛ ani an ka structure fɛn fɛn bolo bɛ baara la écoledenw ka gestion na an bɛ an dalajɛ ka fichier mun ta an bɛ bac résultat de ta ka essayer k'o labɛn walasa an bɛ se ka kɛ données ye an bɛ se ka mun utiliser et o la an bɛ bugulatigɛ numéro de di écoleden kelen-kelenna bɛɛ ma n'a bɛ fɔ o ma numéro d'immatriculation atelier ni yɛrɛ baara kunba ye o yɛrɛ de ye walasa écoleden bɛɛ ka numéro sɔrɔ mun si ta tɛ kelen o numéro b'an permet n'u donna sanfɛ kalanso la fo ka t'u tila u ka fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ n'o numéro ye misalila n'i y'a jateminɛ u bɛ se k'u ka tɔgɔsɛbɛnw kɛ université écolesow bɛɛ la n'u ye tɔgɔsɛbɛnw kɛ gouvernement bɛ musaka dɔw d'u ma n'o ye bourse ye u bɛ o fɛnw demande kɛ na o numéro ye et puis u bɛ se ka aussi ka sama monnaie compte dayɛlɛ n'o numéro ye o la mɔgɔ si ta ni si ta tɛ kelen n'u y'o kɛ u bɛ se ka aussi n'i y'a ye senu bɛ baara dɔw kɛ a ɲɛsiw ma tuguni n'o ye u ka logement kow ye donc o bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ n'o numéro kelen ye o ni senu bɛ fɛn dɔw d'u ma n'o ye transport ye ka bɔ u ka logement la ka taa kalansow la o carte bɛɛ bɛ se ka taa n'a ye kon n'i y'a jateminɛ nin baara in bɛ nafaba de b'a la mun b'an permet ka san kura bɛ daminɛ tuma min na n'o ye en rentrée universitaire 2026-2027 ye k'a sɔrɔ nin bɛ yen o bɛ o baara bɛɛ nɔgɔya an bolo. A ma ladɔnniya k'a fɔ ni tun ye Saleh Sinali Traoré ni ale yɛrɛ senu ale y'o maa ɲɛmaa dɔn ni tun ale ka ɲɛfɔli o ye lajɛrɛba min kɛ ka se ka senu ale ka baara yɛrɛ min san o san walasa min ye kalandenw olu bɛ se ka lafiya u ka baara kɔnɔna na cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa yarabiyama laɲini tɛ dɔrɔn ye kalandenw u bɛ se ka lafiya cogo min u ka kalanko yɛrɛ baaraw la cogo min na yarabiyama ala ko o sabati n'an bɔra ye ɲamanakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min kɔni église ba min bɛ yen n'a fɔ église catholique a yirala k'a fɔ olu bɔra ka min ye bible ka se k'o kalan dɔw kɛ denmisɛnninw kunna walasa u bɛ se ka kɔrɔbaya n'a ye cogo min na n'u bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a la cogo min na min ye o kɛnɛ ka ye Jose Simeon Jara ale yɛrɛ tun ye baara in kɛbaa ye min kɔrɔfɔ min fɔ an ka lamɛn. Hakilina min nana n'a ye o ye k'a fɔ ani ninnu denmisɛnnin ninnu caman bɛ yen an bɛ bibulu kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ donc san laban na a ka fisa an ka u fara ɲɔgɔn kan ka na wagati ta n'u ye k'a lajɛ u ye kalan minnu sɔrɔ o wagati kɔnɔna la u ye faamuyali minnu sɔrɔ ka se ka o dɔn o ni fana ni kan ye wagati fana ye ala ko nasira fɛ u ma fɛn minnu faamu ka taaɲɛ ka o ɲɛf'u ye walasa u ka dili donnen ka to ala ko dɔnni la an ka laɲini ye min ye o ye nin ye walasa denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ka mɔ Krista la u ka se ka dɔn Krista ye jɔn ye o ni a nana mun kama o ni munna u bɛ sɔn ka taama a nɔfɛ o ni hakilila kalan min sɔrɔla bi o ye nin ye ka taama ka i yɛrɛ di Krista ma ka taama ka kɛ a ka kalanden o ni fana ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ fana ka a ko dɔn donc an ka laɲini ye min ye u ye min dɔn u ye min mɛn Krista ko la o ni u bɛ ka min waleya Krista ko la u teri denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu ma Krista dɔn fana u ka kɛ sababu ye ka se ka kibaru duman lase olu ma o ni fana u ka kɛ misaliya ɲuman ye u ka quartierw kɔnɔna la u ka duw kɔnɔna la o ni église yɛrɛ kɔnɔna la ni lajɛ kɛnɛ kan danaba denmisɛnninw b'a la sabula an b'a fɔ tan maa i bɛ se ka sɔrɔ danaba du kɔnɔ i bɛ se ka kɛ église dɔ maa ye nka i tɛ danaba ye donc o kama i bɛ taa sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ danaba sow kɔnɔ olu b'anw cɛ ma i ko n y'a fɔ ka ban an n'u caman bɛ jɛ ka étude biblique kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taaɲɛ ka u dɛmɛ ka ala ko faamu o ni maa wɛrɛw fana bɛ yen Krista ko jara mɔgɔ minnu y'a latigɛ k'a fɔ k'u bɛ tugu a kɔ ka kɛ u matigi n'u kisiba ye an b'olu fana fara a kan walasa u ka taaɲɛ fana ka Yesu ko dɔn ka jɛya. A ma ladɔnniya k'a fɔ ni tun ye Jose Simeon Jara église catholique ɲamanakaw fɛ ni tun ye ale ka ɲɛfɔli ye
baara minnu bɔra ka kɛ denmisɛnninw kunna an bɛ dugawu kɛ sa wulikajɔ min na nin ye ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya o minɛn kɔnɔna la n'an bɔra ye k'a ladɔnniya ka fɔ an ka jamana kɔnɔna la cakɛdaba minnu bɛ yen ka wulikajɔ kɛ min ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye ɲɛnamafɛnw olu bɛ se ka kɛlɛ bɔ an ka jamana fanda naani bɛɛ lajɛlen la cogo min na o cakɛda y'a yira ka fɔ nin waati laban nɔ ka wulikajɔ fanga bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ walasa min kɔni jamana kɔnɔna la min ye ɲɛnamafɛnw ye a donni fo ka taa se a miniw ma u bɛ se ka bolo kan cogo min na o tuma a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o Sidi Mohamɛd Samake ale yɛrɛ bɛ da don kɔrɔfɔ in na a ye min fanga lamɛn. N'i y'an ka sigida lajɛ Bamako commune 6 a n'a environnement i t'i se ka yɔrɔ kelen ɲɛnamini fɛn tɛ taa yɔrɔ min na n'i ye an ka région ta région 19 Bamako b'a kɛ mɔgɔ ye région kelen tɛ ɲɛnamini fɛn tɛ taa yɔrɔ min i ka cercle ta hakilila 52 hakɛ don o cercle fana kelen tɛ yen ɲɛnamini fɛn tɛ taa yɔrɔ min na bi i tɛ se k'i bolo sin village si la bi ko ɲɛnamini fɛn tɛ taa yɔrɔ min na nin kuma in tɛ k'a fɔ ko radio la kuma dɔrɔn don o b'a yira k'a fɔ a sera yɔrɔ dɔ la fo kuma yɛlɛnna ka se fo sanfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ma an bɛ yɔrɔ min an tɛmɛna k'a fɔ ko nin de y'a cause ye nin tɛna cause ye an kan ka se ka wuli de ka sababu dɔ ɲini ka fɛɛrɛ sira wa n'i ye ampleur ye ka se nin niveau in na ani fɛn dɔ de bɛ évoluer ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko extension de la consommation extension ale bɛ boli produit de kan o de y'a to san dɔ kɛra 2016 Nations Unies y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la san 100 an tun y'an barika da répression kan nka répression dɛsɛra ko kɛnɛya ka fara kan thérapie o ka fara kan ko prévention ka fara kan pour que ka se ka répression dɛmɛ pour que ka se ka lutte in dɛmɛ k'a dili don pour que drogue ta bɛ se ka segin i tɛ se k'i sigiɲɔgɔn ta bi ko n'ale den t'a min soit i baarakɛɲɔgɔn den dɔ b'a min walima i teri dɔ b'a min maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ bi a ka mɔgɔ dɔ bɛ yen min dusu kasilen bɛ ɲɛnamini fɛn i tɛ jamana si ye diɲɛ in kɔnɔ plus de 193 pays a jamana kelen tɛ yen min ɲagalen tɛ nin kɛlɛ la dɔw bɛ olu ye ba de répression ma hali bi u ma se k'a kɛ États-Unis bɛ min don a la plus de 3 milliards de dollars san kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ f'an ka segin ka fanga di prévention ma maa kuraw kana don a kɔnɔ dugu kuraw kana don a kɔnɔ commune kuraw kana don a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ tigilamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ ka renforcer mun b'a kɔnɔ olu ka bɔ a kɔnɔ répression fana ka renforcer a kana don an ka jamana kɔnɔ a kana traverser parce que on était un pays de transit an bɔra la an kɛra pays de consommateurs donc saba in de kan ka renforcer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin tun ye Sidi Mohamɛd Samake ni ale yɛrɛ cakɛdaba min ni a ma wulikajɔ la nin waati laban na zango nin waati laban na ka se ka min kɔni ɲɛnamafɛnw u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ sa yarabi ma wulikajɔ kun ye min ye walasa nin ɲɛnamafɛnw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna walasa u kana se ka don an ka jamana kɔnɔna la laɲini ye o de ye o tuma an bɛ dugawu kɛ yarabi ma ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ala ko o sabati. N'an bɔra ye kabini dɛnɛndon an b'a ladɔnniya k'a fɔ min kɔni ye mawuludu 2020 wɛrɛ mawuludu baaraw ye olu daminɛna an ka jamana kɔnɔna la dɛnɛndon ka a dugujɛ tarata dɔw la o bɛnna ɲinɛ mawuludu ma o tuma wulikajɔw kɛra fan caman fɛ ni ka taa min ye mawuludu kɛra yɔrɔ minnu na sika ka taa wajulu kɛnɛ kan misiriw kan ani kɛnɛbaw kan an ye wulikajɔw kɛ a don su. A don su fana min ye Dugurakɔrɔ plateau a yɔrɔ min wele ko Dugurakɔrɔ plateau a yira la k'a fɔ min ye ale alimamiba ye n'a wele ko Imam Gawusu Ayidara ale yɛrɛ ye wulikajɔba kɛ ka kɛnɛ belebeleba dɔ sigi a don su jama kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ sigida maaw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye min ye karamɔgɔ Gawusu Ayidara ale yɛrɛ ka wajuli kɛnɛ kan a da donna kɔrɔfɔ caman na mawuluduko nafaw fo ka taa se an bɛ don min na ko bi jamana yɛrɛ an kan ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na a ye caman fɔ olu la o tuma karamɔgɔ Gawusu Ayidara a ye kɔrɔfɔ min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ de Imamu Gawusu Ayidara ala min n'an y'a wele salu a ka ɲinɛ mɔlu ni ala y'a yira n na a yɛrɛ ɲɛ bɛ jama na o ye fɔbɔ ka bɔ ka jama fo ka tilama jama fo an bɛ ala de tanu ala min ye ɲinɛ yira n na salu an y'an sigi yan ka ala wele k'a ɲini ala fɛ a ka jamana in suma ayi an m'a fɔ ko in banna sa mais alhamdulilahi rabbil alamina dugu caman bɛ yen an y'a mɛn ko minnu ye mɔlulu kɛ minnu m'a kɛ fana an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛw ka se k'a kɛ an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana in sigimɛ de kan mɔlulu ko ziyara ko maa ɲuman ko maa ka fisa ni maa ye maa ka bon ni maa ye n y'o de f'i ye sisan ala ko inna allaha istafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamina zuriyatan ba'daha min ba'din wallahu samiun alimun ako dunani be ala ko ay dunani suganti ama suganti gansan aya suganti de do tato de ba to dobolo ni dutigi do fara ni dutigi do sara dutigi do de be sigi ni almami te almami wɛrɛ de be ni perdant tara perdant wɛrɛ de be fanga jeno de
ni ala ye ko in kalifa maa min ma don min na an ka jɛ k'a tigi dɛmɛ jamana in ni ala y'a kalifa maa min ma ni maliyɛn don an ka jɛ k'a dɛmɛ tant que ni maliyɛn don ni ala ye misiri kalifa maa min ma don min na a ye jɛ aw k'a dɛmɛ ni ala ye dugu kalifa maa min ma don min a ye jɛ aw k'a dɛmɛ ala y'a kalifa nin ma e ma sɔn k'a dɛmɛ ni turu ser'i ma dun jɔn minɛ dɛmɛ an bɛ problème kɔnɔ ala kɛra fatura a mɛnna o mais mun na hali bi an bɛ ka ala kɛra ka mɔlidu kɛ ala kɛra taara jɔn sigila bakari sidi sigila o bɔra yen umaru nana ali nana usmani nana dɔ taara de b'a di dɔ ma ni jamanatigi dɔ taara dɔ de bɛ na ni dugutigi dɔ tɛ yen dɔ bɛ na ni alimamu dɔ tɛ yen dɔ bɛ na ni min ka tile bɛ yen an k'a dɛmɛ an ka jamana in tun bɛ ten de ka ko to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn dɔn n'an ma sɔn ɲɔgɔn ye jamana in an t'an sago sɔrɔ jamana in kɔnɔ dɛ o de bɛ n bolo ka ɲɛsin jamanaw ma an ka jamana in tun bɛ taa dɛ mɔlidu ko ziyara ko jamana in tun sigilen bɛ de ka ani ɲɔgɔn bonya ka fugula bɔ k'i karamɔgɔ fo ka sabara bɔ k'i karamɔgɔ fo n'o ɲɔgɔn bonya in bɔra an bolo an bɛ taa min welekan bɛ n bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma o de ye nin mali mɔgɔ bɛ min na bi an ka bɛn an ka kɛ kelen diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ k'an lajɛ o de kosɔn kutubaw la alimamu ka dugawu kɛ jamana ye a ye dugawu kɛ jamana ye a kana jamana danga an mago bɛ min na bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in na cogo min na ala k'an bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ cɛ bɛɛ ni kan bɛ ala k'a don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ jamana in an bɛ hami an bɛɛ bɛ ka hami sanko min na sanko kɛmɛ ka mɔɔ jɔrɔ san bɛ ala de bolo an bɛ ala deli n'a ka tɔgɔ ye a ka tɔgɔ min ye ya arahmani a ko an k'a wele kulu adi'ullaha awidu rahmana ala an b'i deli n'i ka tɔgɔ ye min ye alahu ye an b'i deli n'i ka tɔgɔ ye min ye arahmani ye i ka hinɛ jamana in na i ka san barikaman d'an ma san pɛrɛ a n'a jiwo ye i k'an kisi a ma suma ninnu i k'a dunsi d'an ma marifa kan ɲi ala k'a suma jamana kɔnɔ an b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye imam Gawusu Ayidara Dugurakɔrɔ plateau alimamiba ye ni tun ye ale ka kɔrɔfɔ ye mawuludu don su an bɛɛ lajɛlen an ye wuli ka jɔ an tun bɛ kɛnɛ kan ye a kɛra jamako da ye jama kɔni nana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cɛw ni musow walasa ka se ka karamɔgɔ a bɛna min fɔ mawuluduko kan ka se ka o lamɛn o tuma an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu kɛra yarabiyama jawari masa ala ka dugawu ninnu yarabiyama ala ko u jaabi halisa mawuluduko siratigɛ la sa an b'a ladɔn k'a fɔ min ye minisiriso min ni ale bɛ diinɛ ko ni patiko kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna la olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min n'a bɛ fɔ ko chargé de mission ale yɛrɛ ye wulikɛjɔ dɔw kɛ ka se ka laseli dɔw kɛ tafsira ka laseli dɔw kɛ a ye min fɔ ka ɲɛsin mawuluduko ma an ka lamɛn mawuludu ale bɛ kɛ faraɲɔgɔnkanbaw ye ani dugawu kɛnɛbaw ni wajulu kɛnɛbaw sigilen ka kɛ ni arabi lawale tile 12 su ye o min ye don ye ni alakiraba sallallahu alaihi wasallam ale bangena ka bɛn o su ma i b'a ye k'a fɔ nin ye fɛtiba ye min an ka jamana kɔnɔ fɛtiba don laadala an ka zawiyabaw minnu bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ ani misiribaw kabini san caman olu bɛ nin don in ɲɛnɛmaya ni dugawu kɛ ni ala wele caman ye o ko a ɲɛnɛmayali yɛrɛ bɛ daminɛ u bolo kabini kalo yɛrɛ tile fɔlɔ n'o ye arabi lawale tile fɔlɔ ye ka taa se fo a tile 12 ma dɔw yɛrɛ bɛ a taa n'a ye fo mawuludu batɛmu na ka sɔrɔ ka dugawu kuncɛ kɛ nka laɲini kɔni min a bɛɛ ye ka dugawu kɛnɛ sigi ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ye o hukumu de kɔnɔna la i n'a fɔ a lakɔlɔsira cogo min ani minisiri min bɛ diinɛ kow ni bato kow ni laada kow kunna n'o ye docteur mahamadu kunu ye an y'an sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ kabini 23h fo 4h du matin ka wajulu kɛyɔrɔ caman k'o sɛgɛrɛ ka taa fara silamɛw kan an n'u ka jɛ ka ni suba ninnu ɲɛnɛma ɲɔgɔn fɛ o kuma kɔnɔna la sa message min ani cikan min ni an ka jamana ɲɛma an ka jamana faama général Asimi Goyita n'ale y'o don an da k'o lase alisilamɛ jama ma o de ye hali bi cɛ bɛn ni kan bɛn ani basigi sabatilen an ka jamana kɔnɔna la an tilala ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn tuguni ka dugawu ɲini silamɛw fɛ an ka finitigilakaw ye golomasiri tabaw olu minnu bɛ sanji ani tile ni fonɛnɛ ni bɛɛ lajɛlen kɔrɔ mun kosɔn jamana ka kisi jamana kɔnɔdenw ka kisi an ye dugawu ta k'u sɛgɛrɛ ka dugawu ɲini ye k'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka kisi tanga kan n'u ye ala k'u fanga se ala ka basigi na jamana kɔnɔ o message de tun bɛ minisiri da n'o ye docteur Kone ye a ye min lase alisilamɛw ma jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka san wɛrɛ jira an na amina yarabi ala ka o dugawu jaabi tafsira ni tun ale ka laseli ye ka ɲɛsin u y'a fɔ cogo min na u ye munumunu salo minnu kɛ ka se kɛnɛw kan wajulu kɛnɛw kan mawuludu don su o tuma ni tun ye ale ka nisɔndiya ka se ka o ɲɛfɔliw kɛ yarabi an bɛ dugawu kɛ a ye dugawu minnu kɛ ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen ala ka o jaabi n'an bɔra ye an bɛ taa ɲamanakaw fɛ yan an b'a ladɔn k'a fɔ min kɔni ye ndolaci dɔ ye ni u b'a fɔ ko n'o ye CNJ olu ka ndolaci dɔ labɛnnen ye a yirala k'a fɔ nin wulikajɔ kɛra kabini dɔ furancɛ tɛmɛnen ye ka se k'o baaraw sigi sen kan min ye ɲamana CNJ yɛrɛ sa n'o ye Abudulayi Kulubali ye ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ baara in kɛra cogo min na a ye min fɔ an lamɛn.
Abdoulaye Koulibaly ne Ɲamana Sifinakaw ka ɲɛmɔgɔ bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye Ɲamana Sifinakaw ka kulo min sigira ni a bɛ fɔ o ma ko CLC olu kɛlen bɛ ka kubu dɔ da ni a bɛ fɔ o ma ko première édition a tako fɔlɔ an bɛ match d'ouverture kɛnɛ kan bi ni Ɲamana Sifinakaw yɛrɛ ka hakilina faralen ɲɔgɔn kan Ɲamana Sifinakaw u jɔlen mɛnna an ye hakilina kuraw ta ani ka ŋaniya kuraw ta kalan ni kodɔn ni faamu bɛ an na an fana bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ an ka sigida ye donc ni ye o baara ɲɛbila baara nisɔndiya min bɛ n na bi jeunesse bɔra bɛɛ y'u jɔ jɔyɔrɔ la kubu in daminɛna hɛrɛ la donc an bɛ dugawu kɛ tuguni ala ka kɛ ka wuli ka bɔ hɛrɛ la an bɛ min fɔ équipe ye a daminɛna fair play la cogo min na a ka laban fair play la o cogo kelen na dɔrɔn n bɛ Ɲamana Sifinaka bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ka nin ko in kɛ i ka ko ye équipe wɛrɛw bɛ compétition in na min tɛ Ɲamana dɔrɔn n bɛ Mali Sifinaka bɛɛ lajɛlen fo k'an ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ donc an ka dɔn k'a fɔ anw bɛɛ de kelen anw ni jamana in sini ni anw ma bɛn bi jamana in a sini bɛ gɛlɛya an kɔni kɛlen bɛ k'o baara de daminɛ bi vraiment min ka d'an ye Mali Sifinaka bɛɛ kɛ kelen na a daminɛna hɛrɛ la cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kun cɛ o yɛrɛ kelen na. Amala dɔrɔn k'a fɔ nin tun ye Ɲamana Sifinakaw olu ka ɲɛmaaba nin tun ye Abdoulaye Koulibaly nin tun y'ale ka nisɔndiya kɛnɛ kan ye a y'a fɔ cogo min na wulikajɔw ka kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la min kɔni nin n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ se ka caya ka jamana kɔnɔ cogo n'o ye ndolaciw ye bawo kodɔnnaw y'a yira k'a fɔ ndolaciw n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ min ye sigida denmisɛnw a b'u kala ɲɔgɔn na kosɛbɛ o dun kala ɲɔgɔn na ka se k'aw bɛɛ k'aw ka kelen i b'a ye k'a fɔ ɲɛtaa b'o de la yarabiyama ala ka hakilila ninnu ala k'o sabati halisa o siratigɛ la sa an ye wuli munumunu salo kɛ ka se ka musow ka ɲɛma n'o ye Awa Kulibali ye ale fana ye a ka nisɔndira baara in na a ye min fɔ an ka lamɛn. Awa Kulibali jeunesse ka jɛkulu kɔnɔ ne ye musow ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛ an ka jeunesse ka ɲɛnajɛ bele dɔ kɛnɛ kan n'o ye balontan ye an ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka Sifinakaw wele an ye ɲɔgɔn dalajɛ terrain na ka ɲɛnajɛba kɛ nin y'a tago fɔlɔ y'an fɛ yan hakilina min ye an bila nin na an y'a dɔn k'a fɔ n'i ko Sifinakaw dɔrɔn i ko farikolo ɲɛnajɛ o farikolo ɲɛnajɛ hukumu de kɔnɔna na an ni président n'o ye Abdoulaye Koulibaly n'o ye jeunesse président ye an ye fara ɲɔgɔn kan ka se ka jeunesse wele k'u fara ɲɔgɔn kan sabula n'i ko jeunesse ka bɛn dɔrɔn i bɛ fɔlɔ fɛn min na o ye farikolo ɲɛnajɛ nisɔndiya belebele bɛ na nin kɛnɛ in kan sabu ka d'a kan sigikafɔ o de ye damu ye ni Sifinakaw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn ka bolo di ɲɔgɔn ma foyi tɛ o bɔ n'i ko nisɔndiyabaatɔ kɔni ma ko a ka tasuma fifa n'a daji m'a faga a nuji b'a faga bi kɔni nisɔndiya belebele de bɛ an bolo sabu balontan ye ale kɛra fly-paid kɔnɔna na welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin Ɲamana Sifinaka bɛɛ lajɛlen ma o de ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sabu ka d'a kan siniɲɛsigi o de ye Sifinakaw ye n'o o ye tiɲɛ ye fo an yɛrɛ de ka kɛ siniɲɛsigi ɲumanw ye o hukumu kɔnɔ o tɛ bɛn abada f'an ka jɛ ka kɛ kelen ye an b'a ɲini ala fɛ a fɔlɔ o daminɛ cogoya min na hɛrɛ la ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen latigɛ hɛrɛ la ten tɔ ka tila k'a ɲini Sifinaka bɛɛ lajɛlen fɛ an k'a dɔn k'a fɔ balontan tɛgɛ di ɲɔgɔnma de don ni min gagnera o k'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ koba ye wa min yɛrɛ ma gagne o k'a dɔn k'a fɔ kojugu fana tɛ bari fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni jeu de b'a la gagnant b'a la perdant b'a la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko kuncɛ ko ɲuman na. An b'a la dɔrɔn k'a fɔ nin tun ye Sifinakaw musolakaw olu ka ɲɛma Awa Kulibali nin tun ye ale yɛrɛ ka nisɔndiya ye kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ sa yarabiyama nin n'a ɲɔgɔnna ala k'o caya sigidaw kɔnɔna la walasa halisa min ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka jidi cogo n'an ka jamana kɔnɔna la n'an bɔra ye k'a ladɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jateminɛw y'a jira k'a fɔ min kɔni an bɛ maa minnu wele ko handicapé n'o ye lujuratɔ ye k'a jira k'a fɔ min ye ka to i kelen na san ni waati bɛɛ lajɛlen la k'i b'a ye k'a fɔ k'o ye fɛn min ni o kɔni cɛ man ɲi u ma nka maa caman y'a jira k'a fɔ ko o baara min filɛ nin ye ko o kɔni ye dɔw yɛrɛ t'a bolo ye o tuma min y'u ka ɲɛmaa ye sa Yaya Traoré ale yɛrɛ bɛ kɔrɔfɔ in ɲɛfɔ a ye a ye min fɔ an ka lamɛn. N'an ko lujuratɔw ka kelennabila lujuratɔw bɛ to u yɛrɛ kelen na tuma dɔw la a ka d'u ye ka fɛn caman kɛ u ni mɔgɔw walima u yɛrɛ kelen na nka gɛlɛyaw bɛ an kan o la lujura bɛ mɔgɔ min na doni fila b'i kun doni fɔlɔ o ye lujura bɛ fan min na o doni filanan o ye min bɛ mɔgɔw hakili la ani min bɛ anw yɛrɛ hakili la ka da an ka lujura kan min bɛ mɔgɔw hakili la ka da lujura kan o ye tuma dɔ la an bɛ ɲina lujuratɔw kɔ ka bɔ n'u ye walasa u ni an ka yaalaw ni tulonkɛw ani hakaja baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ barisabula an b'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko lujuratɔw don yalima est ce que u bɛna se ka nin ko kofɔlen ninnu kɛ wa ni i yaalala n'u ye walima n'i taara k'i bɛ t'u degi baara la walima ni a mana kɛ ko sugu o sugu ye diɲɛnatigɛ fɛn sugu o sugu ye n'i ko k'i b'u sen don o la yalima lujura kosɔn o bɛna se wa anw lujuratɔw fana a bɛ anw kunna yalima ni n tora k'a fɔ ko n bɛna tugu mɔgɔw nɔfɛ yalima kuma bɛɛ n tɛ n'u tɔɔrɔ sabula lujura bɛ na
bena fɛɛrɛw kɛ fɛɛrɛ min b'a to ne tɛna se ka n ka lujura dɔn cogo min na yalima o tɛna kɛ degun ye u ma wa ni ko dama dama b'a to lujuratɔ yɛrɛ bɛ to ka a yɛrɛ ye a yɛrɛ kelen na o bɛ a to a ka lujura a tɛ kun a fɛ kuma dɔ la o bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye n'o ye miirijugu n'o ye ka fiɲɛ wɛrɛ fara lujura in kan o bɛ se ka tali kɛ hali banaw la donc an bɛ weleweleda de kɛ weleweleda ye sigiyɔrɔma 2 ye k'a fɔ lujuratɔ somɔgɔw ye minnu ni an kan ka bɔ ka taa kalanyɔrɔw ni tulonkɛyɔrɔw ni a mana kɛ fɛn sugu sugu ye baaradegi yɔrɔw la u ka to ka u hakili to an na k'a fɔ ko an fana an kan ka nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen degi walasa an bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye an ka lujura bɛ se ka kun an fɛ cogoya min na min fana bɛ fɔ an lujuratɔw ye o ye k'a fɔ ko an fana ka mɔgɔ minnu n'u bɛ fɛ ka an dɛmɛ ka bɔ kelennasigi la an fana ka u faamu k'a faamuya k'a fɔ ko u fana bɛ fɛ k'an dɛmɛ kuma dɔ la mɔgɔ ɲumankɛtɔ o bɛ se ka na ni tiɲɛni ye an kan ka an poro an dusu kan walasa kuma dɔ la ni ko dɔw nana an ma min faamuya kosɛbɛ an kana o ta ni dusu ye walasa ka mɔgɔw fana décourager an ka kow la. An b'a ladɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya Traoré ni tun ye ale ka laseliw ye an bɛ maa minnu wele ko lujuratɔw olu kɛ maa ɲɛma de don kuma lasela o tuma ni tun ye ale ka ɲɛfɔli a ka jɔrɔna ko ka ɲɛsin min ye an maa minnu wele ko lujuratɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ yarabi ma min ye hakilila a lawulima min kama yarabi ala ka hakilila ninnu ala ka olu sabati n'an bɔra ye bi dɔnni kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ ko k'i ye mɔri ye karamɔgɔ Abdoulaye Kulibali ale ye ɲininkali kɛ karamɔgɔ Laji Ɲaɲan Keyita la ka bɔ San Laji Ɲaɲan Keyita dɔnni ye mun ye a ye min fɔ karamɔgɔ Abdoulaye Kulibali ka kuma bara la an k'o lamɛn. Maa camanba de bɛ yen a y'i pan k'i don a la mɛ a ma ɲɛɲini parce que mori ale ye fɛn dɔ de ye i b'a kalan de kɛ minnu fana b'a ko mɔgɔw tɛ dilan ne taara mɔgɔ fɛ mɔgɔ ma fɛn min kalan kɛ wajibi de a tɛ se ka mɔgɔ dilan koyi ni nana ne fɛ ne baara daminɛ ni lajɛli de fɔlɔ parce que maa tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ f'i k'a ka ko lajɛ de ne bɛ lajɛli kɛ n'i tɔgɔ ani ba tɔgɔ a kɛlen bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an b'i ka lajɛli kɛ ne ye saraka min fana f'i ye n'i y'a bɔ i mɔgɔw dilan ni Ala ta'ala ka diɲɛ. Laji Ɲaɲan Keyita moriya yɛrɛ kuma cayara ka sɛbɛn moriya yɛrɛ waleyabaw kan ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko barawutu karamɔgɔ caman bɛ yen olu y'a kalan kan k'u tɛ se ka baara barawutu ye mun ye a bɛ baara cogo di. Barawutu ye ala tɔgɔ min bɛ yen n'a ka farin ala tɔgɔ min bɛ yen n'a ka teli o de kosɔn mɔgɔw caman b'a fɔ ko barawutu ko jinɛ tɔgɔ don jinɛ tɔgɔ tɛ dɛ ala tɔgɔ de don barawutu so 2 bɛ yen so kelen o y'a sanu bonda ye a fɔ de ma ko barawutu sugu fiyɛ masa Solomana ala ta'ala ye barawutu de d'a ma a ye sanu karabana ka jinɛw karabana ye a kɛla nin bonda in de ye barawutu bɛɛ dɔ bɛ yen walahi ni mɔgɔ ma fɛrɛ ala b'a halaki ninnu ye dɔnniw de ye quoi o tɛ kɔrɔbɔ quoi. Nin dɔnni don nka o n'a ta bɛɛ gɛlɛya bɛ ɲini kana maaw fa jamana kɔnɔ na mun de la ni nin bɛɛ dɔnniya bɛ aw la jamana kɔnɔ na sɛgɛn ka jugu bi ka tɛmɛ kununko kan. Nin dɔnbagaw de ka dɔgɔ ni dɔnni b'i la i bɛ kiliyan dɛmɛ de mɛ mɔgɔ nana e fɛ yen nɔ 50 t'a bolo ko k'a ka 30 bɔ i bɛ mɔgɔ dɛmɛ de min ka gɛrɛ ni o ye lajɛli de. Nafolo baara bɛ ne bolo i bɛ baara de kɛ mɔgɔ ye sababu bɛ dayɛlɛ ne ta bɛ kɛ sɛfinman de la ne y'a baara kɛ mɔgɔ min a bɛɛ lajɛlen ɲɛna. I ko ko sɛfinnafolo dɔw ko ko sɛfinnafolo yɛrɛ ko nafolo saniyanen tɛ. Sɛfinnafolo minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka dun olu fana bɛ yen n'a fɔra sɛfin a mɔdɛri ka ca a min bɛ ne bolo o saniyalen de don ne y'o kɛ a ka ca wa dɛrɛ yɛrɛ b'a la kalo 3 ni tile 9 fɛn dɔ bɛ ne bolo fantan ni faama bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ se ka ja la parce que ale prix bɛɛ lajɛlen 1000 de jate fɔ yiri kulu 1 don i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la n b'a kirisi k'a sama i ma n'i ye ko n'a ye i bɛ segin ka n'a ta o ale kɛn k'a ye de. Dɔnni ye sira 2 de ye dɔnni dɔw bɛ yen olu bɛ baara ni se de ye ni se t'i ye o dɔnniw tɛ se ka baara siga foyi t'a la mɛ se tɛ mɔgɔ min n'a nan'i fɛ kan'a fɔ i bɛ fɛn d'a kan fɛn min se t'a ye a dɛmɛ a bɛ se ka wuli cogo min na n'a sera yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ dɔnni o cogoya de. Ni mɔgɔ mago bɛ ne na i bɛ n wele n ka orange la 92 33 84 50 Malitel 67 63 43 49 a bamanankan 92 73 80 ani 4 50 ni mɔgɔ min ye nin kɔngɔ i ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne yɛrɛ de bɛ n ka telefɔni ta n ka fori b'i bɛɛ lajɛlen ala ka jamana in kisi ni ka jamana in tanga. Ni tun ye Laji Ɲaɲan kan ye karamɔgɔ Abdoulaye Kulibali ka kuma bara la a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka an ni an mɔgɔ ɲɛbaw ala ka n'olu bɛɛ. N'an bɔra sisan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan Burulayi Sidibe n bɛ bolo bi. Foli ani tanni ani waleɲuman dɔn an b'o kɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ Samake i ka yamaruya kɔnɔna na jamana kɔ kunnafoniw b'a daminɛ la Guinée
Lagine Conakry jamana kono an b'aw ladɔnna k'a fɔ ko maa 6 faden de la dingɛba dɔ kɔnɔ minnu facogo ma dɔn wa u yela facogo jugu de la an b'aw ladɔnna k'a fɔ ko nin wale in kɛla yɔrɔ min ani Lagine faaba cɛ kilomɛtɛrɛ 100 bɔɲɔgɔnko ye walasa lakana tigilamaw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la jasa ka se ka tɛgɛ da a ko kisɛ kan. N'an bɔra yen an bɛ taa Nigeria jamanakuntigi Bola Tinubu ye a laɲini sɔrɔdasiw fɛ tarata don ko u ka lakisiliba dɔ kɛ yaasa ka mɔgɔ dɔw bɔ bolo la mɔgɔ minnu jagosa minɛna jamana camancɛ yanfan ni kɔkɔdugu yanfan fɛ an b'aw ladɔnna k'a fɔ ko jamanakuntigi ka kɔn jamanakuntigi ka laseliw ɲɛ cɛ marifatigi dɔw ye mɔgɔ 600 bɔɲɔgɔnko k'olu minɛ ni k'u ka jaw cari bɔlɔlɔ sanfɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Senegal jamana sariyasunba kɔlɔsili kiiribulon ye dansigi marabajɛkulu ni wasabulon ka ɲɔgɔn samasamaw de la musakako ta fa de fɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka minnu bɛ di jamana ɲɛmɔgɔbaw ma mago gɛlɛnw kama ni jate jɔnjɔn tɛ bɔ a kan. N'an bɔra yen an bɛ taa Tanzanie jamana ɲɛmaa danga Emmanuel Nchimbi y'a laɲini k'a ka jamana ɲɛmaaya danga baaraw sozori k'a sabu kɛ a bɛ ka gɛrɛɲɔgɔnya ta ka jamana ɲɛmaa Suluhu Hassan Sɛgɛrɛ ni musolaka don maa caman ka fɔ la ko o gɛrɛɲɔgɔnya in taacogo de man ɲi sa o de kɛla a ka baara sozori sababu ye. N'an bɔra yen an bɛ taa Itali jamana kɔnɔ chrétien diinɛ laselikɛla dɔ ntanyana man yɛrɛ bɛ tali kɛ labɛn don Lino Jateli la ni a si bɛ san 75 bɔɲɔgɔnko la an b'aw ladɔnna k'a fɔ kunnafonidila caman ka fɔ la ko u y'a laɲini de k'a bɔ a ka batokɛso la ni ka a bila ka taa batokɛso wɛrɛ la o dun kun tɛ a fɛla ko ye wala an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛn ni basigi sabati ba Maliba kɔnɔ fɔ ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛw ma. An karamɔgɔ Samake an kun ye minnu sɔrɔ jamana kɔ ka kunnafoniw la ni tun ye olu la kumaba dɔw ye. An tɛ Burulayi Sidibe kunnafoni ɲɛna an bɛ dugawu kɛ sa yarabiyama wulikajɔ minnu bɛ senna sanga waati bɛɛ lajɛlen la an ka jamana lakanabaw fɛ yarabiyama ala ka u fanga se sanga waati bɛɛ lajɛlen la o tuma nin bɛ danse ka bi kunnafoniw la.